Chamache fanga wasalunga session extraordinaire marsi kaluta a kunchera sei sebela a kenekan uye sharia kura dota. Association des jeunes pour la citoyenneté active et la démocratie AJICAD Mali oluye skleflasigi do wuluda a kunfolo kera bi sogomanda na radisonna. Klesabata sibla buludara Niger jamana kono kasabu ke uka jamana kono de ma kemen bisabani wolonfila boyengo olude bonena onina kasabu ke bingani wale doye min kera tilia ulude uka kuna fununa bakurbawi biye tarataye sungolo makono kle kono ton ijira bakele kemenani ani binani ni fila teliyeta dalela bilajeli au salam alaikum ni uka kuna funu wakati seleyi. Centre pour le développement du secteur agroalimentaire CDA ni oeje kulemi sigilendo ya safemi dadu muniko alini sene o yakuba aliya jamana konona uka session ordinaire takoflana akira sohmadaina ministre suraminka baranya shinendo baile maliere konyoma o salle de conférence konana akeneka ni CDA ere nyemugo ni oye a directeur général Almemouna ak Alassane Alekumeno Maimouna Coulibaly ni Alpha Kone fene be tele ta tokola jekulum be wele ko centre pour le développement du secteur agroalimentaire oli yuga la dala sigi tako flana ke bi sokomarena ni oyuga conseil d'administration tako flana yi bon bi la jey abe bala mani de camp c'est des centres de dalera pour que bala mani be se ga yiri wato mi malikono donc bio conseil d'administration flana de section flana en niveau de kama sumon bayele mali ni o transformation agroalimentaire o bolo fara ukacha anga jamana ere konna la kosebe o de koso ukani sigin konna la udamina se fen chama ma minu mina se ka ke nyeta sababu ye kanyeshi ni chake bunda so ku foleima bi kuma mena ke d'abord parce que transformation secteur chama de baka bala mali bon bala mali folo kuna folo mwe c'est que bala mani se ka yiri watu mi ka dumuni fen ko sania ka udo emballage mangono ade ku uyira to be se ka nya to mi sugu tenya sugu kono to mi donc amena kuma oka ba amena kuma fana yoro do dabole me gouvernement kama pour que bala mani be se ka yira mo se ka kala bala man la togomi donc bo wele ko centre d'incubateur donc amna kuma do kan parce que do na sigi région do kono CDA Centre pour le développement du secteur agroalimentaire uye geleya chaman soro ka sababia ke coronavirus banai do dumuni fin bere bala dumuni fin depuis fini malo nyon bon ani yiri dem bala malin mangoro papaye biaki bon ani bene yiri den sugube on ga fin betra beka dumni fin fambe même sogo bala nono bala fin be munumbe sanike kusube we hôtel ani restaurant nunde bon covid du joueur luka kusube donc fana joueur on ka parce que on a client bac de hôtel ni restaurant nunde ani kofela fana produit nous me exporter katra bon sira kunte se katra togomi donc normal kara gele abaye anga jamana la kodundo kosebe suma ale ni jiriden gola o de koso ni chake bunda ku fole ya jira ka fo ko uluka bara bela jelembe sinsi suma bayele manika anu unyeta biseka sabati chugo yamina mauka to hagilla ka don ka fo ko ni na nyona chake bunda so ni olusere ka yiriwa soro ona ke bodaye anga jamana yere bolo kadaka ibina ye ka fo seneke fion fukata se yiriduma uluko ni nyonye lindo a yere ka jamana ko ne yakosebe
ina fɔ n kun y'a fɔ bakurubaw la cogoya min na an ka camancɛ fanga wasadenw olu ka session extraordinaire marisi kalo san 2021 ta a sigira sen kan a baaraw kuncɛliw kɛra CICB la Bamakɔ kɔnɔna na a kɛnɛ kan u ye sariya sen dɔw ta kɛrɛnkɛrɛnna minnu bɛ boli an ka jamana yɛrɛ maramafɛn ko kɔɲɔw la ale ni camancɛ fanga yɛrɛ tagabolo ɲuman kɔɲɔw la. Camancɛ fanga ka wasadenw kunu olu kɔni ye sigi balen dɔ yɛrɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la CICB yɛrɛ kɔnɔna la maa mun kɔni tun bɛ nin baara in yɛrɛ bɛɛ ɲɛma o kɔni ye CNT yɛrɛ ɲɛmaa de ye ni o ye colonel Maliki Jaw ye ni sigi balen kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ k'u kɔni ye sariya dɔ sigi sen kan n'o bɛ tali kɛ marifa o ni marifakisɛw yɛrɛ donni na anw ka jamana kɔnɔna la o de la a yirala k'a fɔ ko maa hakɛ min kɔni ye u kan bɔ walasa nin sariya in yɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan k'o bɛ tali kɛ maa 94 bɔɲɔgɔnko de la ko maa si ma sɔrɔ mun yɛrɛ y'a fɔ k'i bɛ ni sariya in contre la ko wa ko maa si yɛrɛ ma i yɛrɛ minɛ walasa nin baara nin yɛrɛ bɛ se ka bila sen kan cogoya min na a yirala k'a fɔ ko hali sisan nɔ sariya wɛrɛw kɔni kan ka bila sen kan nka u ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni bila ka taa se u ka sigi dɔ yɛrɛ ma ni o bɛ kɛ avril kalo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la avril kalo tile 5 kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko ni sariya min kɔni talen filɛ nin n'o bɛ tali kɛ marifa fo ka taa se marifakisɛw yɛrɛ ma an ka jamana kɔnɔ ko o kɔni bɛna kɛ sababu ye walasa fɛn min ye marifaw ye marifa balu olu bɛɛ lajɛlen doni kɔni bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ cogoya min na o kɔni bɛna kɛ sababu ye ka na basigi an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se cɛncɛnfugu jamana wɛrɛw yɛrɛ ma colonel Malik Jaw CNT maa ɲɛma ale kɔni ye foli ta ka ɲɛsin a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ ma barisa a y'a yira k'a fɔ ko u ka ŋaniya ɲumanya kɔni kɔnɔna la ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sera k'a boloda a y'a yira k'a fɔ ko sariya minnu kɔni kan ka sigi sen kan ko bɛ tali kɛ sariya 37 de la ko ka sababu kɛ ale baarakɛɲɔgɔnw yɛrɛ ka cɛsiri ye ko 28 bɛɛ kɔni bilala sen kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a y'a yira k'a fɔ ko ka sababu kɛ baaraw yɛrɛ kɔni cayalen ye minisiri dɔw fan fɛ ni olu yɛrɛ kɔni tun tɛ ka se k'a lasɔrɔ ko de y'a to hali sisan ko dɔwɛrɛw ma se ka kɛ ko n'o tɛ ko n'o tun tɛ ko caman yɛrɛ tun bɛ kɛ ka fara nin baara ninnu kan. Grève min bolodara an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ transporteur ali ni commerçant fɛ hali n'a y'a sɔrɔ commerçant dɔw y'a yira k'a fɔ olu sen tɛ nin grève kofɔlen na nka fɛn min ye commerçant wɛrɛw ye olu y'a yira k'a fɔ u sen bɛ nin grève in na ni o de ye jɛkulu ye ni a bɛ fɔ o ma collectif national des acteurs de marché du Mali ni o ye commerçant ka jɛkulu dɔ ye a ɲɛmɔgɔ Abdoulaye Sise ale ye point de presse dɔ kɛ sɔgɔmada in na Medini yɛrɛ sugu la yasa k'a yira k'a fɔ ko u bɛ nin grève kofɔlen na Amadu Ɲamele ale ni mudiri jire tun bɛ yen nɔ u ye seereya minnu sɔrɔ an k'o lajɛ. Ka kɛ ni bɛnkan sɔrɔbaliya ye anw ka jamana faamaw ka taa se jagokɛlaw maa minnu bɛ yen nɔ minnu bɛ maaw doni ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka taa n'u ye yɔrɔ wɛrɛ la ni an ko ma ko transporteurs baarabila min daminɛna anw ka jamana kɔnɔ bi yɛrɛ tarata sini araba b'a la ka taa se fo alamisadu yɛrɛ ma o cogo kelen na jula minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ olu ka fara ɲɔgɔn kan kuluba min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma collectif national des acteurs du marché du Mali olu ɲɛmaaw kɔni y'a jira k'a fɔ baarabila min walima sugu datugulen min filɛ nin anw ka jamana kɔnɔ ni na to senna fo ka taa se alamisadu yɛrɛ ma. Ka message lase commerçant cɛ ni muso min bɛ jamana in kɔnɔ Bamakɔ ka taa bila région na ka taa bila cercle la ka taa bila arrondissement na an ye baarabila min boloda an ko tile 3 de don bi de y'a tile fɔlɔ ye ni an bɛnna fɔlen na o de don n'an ma bɛn fɔlen na a bɛ continuer fo tile 3 commerçant minnu ye bi ta respecté an b'u fɔ an b'u waleɲuman dɔn mais minnu y'a faamuya cogoya wɛrɛ la k'a fɔ mɔgɔw bɔra télé la k'a fɔ ko grève bɔra a ma u k'a dɔn k'a fɔ nin de ye olu juguw ye ninnu de n'u juguw bɛ ka baara kɛ olu de bɔra k'a f'u ye k'a fɔ sugu ninnu ka dayɛlɛ ka essayer k'u bila erreur la mais an bɛ message min passer dɔrɔn ni mɔgɔ kelen-kelen minnu bɔra k'a f'u ye u delila k'u kelen jumɛn y'u ka problème na u ka suguw kɔnɔ a ma deli ka kɛ o tuma na an b'a f'u ye grève in an y'a dabɔ tile 3 de kama bi n'o ye tarata ye ani araba ani alamisa n'o ye maa o maa min ye télé la n'o tɛ anw ye an ka kumakan tɛ an ka kumakan ye min ye an ka grève tile 3 de don ni bɛn kɛra a kan an kelen de bɛ bɔ télé la k'a f'u ye grève banna a ye bɔ aw ka baara kɛ
n'u ma anw fɛn o fɛn min bi yan nɔ n'u m'an kunkolo ye kɛnɛ kan n'u ye maa o maa min ye ka kuma fɔ anw ka cidenw tɛ. Mali sugu ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min filɛ nin ni a bɛ fɔ a ma Sena Mali n'a ɲɛmɔgɔba ye Abdoulaye Cissé a y'a jira k'a fɔ laɲiniba 5 yɛrɛ bɛ jagokɛlaw bolo an bɛ don min na ko bi ka ɲɛsin anw ka jamana faamaw ma min ni transporteurs yɛrɛ ta tɛ kelen. Grève kɛra kun 5 de kama n'o de an ka doléance ye mais transporteurs ta bɛ yen nɔ olu ta ye 6 ye olu ta belebele o ye péage de mais anw ta fɔlɔ titre ka kɛ sugu kɔnɔ ni titre kɛra sugu kɔnɔ a ka d'an bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ titre de don a dira suguw ma mais an b'a fɔ a ka kɛ Sena Mali tɔgɔ la titre ka kɛ a ka kɛ état tɔgɔ la a ka taa mara état ka yɔrɔ dɔ la ni palais de don ni gouvernorat de don ni ministère de don titre ka taa mara yen nɔ a tɛ kɛ anw tɔgɔ la pour que an ka suguw ka se ka sauver parce que an ka sugu domaine public de don domaine public se ka feere mɔgɔ kelen ma an ka kɛlɛ kun y'o de o y'a fɔlɔ ye filanan an y'a jate minɛ an ka sugu bɛɛ contrat dilanna ka di mɔgɔw ma individuellement sugu t'o fɛn ye o contrat ninnu ka annuler sabanan an ka sugu ninnu ka jɔ n'an yɛrɛ de ka laɲini ye a kana jɔ ni mɔgɔ gansan ka laɲini ye naaninan o ye dédoyennement gɛlɛyara a y'an ka commerce a y'a don bɔgɔ la o tumana an mago b'a la dɔ ka b'o la pour que an ka se k'an valeur kɔrɔ sɔrɔ duurunan a n'a laban o de ka bɔ yan ka taa bila région na an ɲɛ b'a la gɛlɛya bi an ka commerçants kan sira la chaque fois u bɛ minɛn ta yan nɔ n'u k'u bɛ taa n'a ye région na u bɛ minɛ ko dédoyennement papier bɛ min facture de ka kan ka yira parce que i y'a san boutique min kɔnɔ o de bɛ se ka dédoyennement papier yira mais an balima boucherw an ɲɛ b'a la olu fana ma sogo faga olu fana ka revendication bɛ yen u ka revendication belebele olu fana bɛ suguw de kɔnɔ an ka place kelen min bɛ minɛ an na suguw kɔnɔ k'a feere waritigiw ma k'a feere milliardaires ma olu ka kɛ milliardaires ye an tɔw ka kɛ fantanw ye ka taa fɛ boucherw fana ka place b'o kelen de la olu fana ka place bɛ ka feere parce que u bɛ suguw kɔnɔ o 90% bɛ sugu de kɔnɔ a tɔ olu yɛrɛ mago bɛ formation na u mago b'u ka abattoirs ka labɛn k'a kɛ moderne ye o ye olu fana ka laɲini dɔ ye consommateurs fana bɛ yan nɔ olu fana ka laɲini dɔw bɛ yen transporteurs ka laɲini an y'an da don kelen de la a fana tɔ ka ca point 6 de don an ye kelen de fɔ n'o ye péage ye ala k'an bɛn sababa ma. Yani bɛnkan kɔni ka sɔrɔ nin baarabila ɲari in na anw ka jamana kɔnɔ fɛn min ye anw ka jamana julaw ye ka taa se transporteurs ma olu kɔni bɛ u dalakan ka fɛn min ye tile 3 baarabila in kɔni ye o kisa nɔ kan o bɛ kɛ gwɛlɛyaba ye walima nafolo tiɲɛba ye ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana ma. Tile fila lajɛ dɔ sigira sen kan an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnena hôtel Radisson bolo la yaasa fɛn min ye an ka jamana sariya senko ale ni a kalafiliko ye o ko bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ cogoya minnu na an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na a sigira sen kan jɛkulu min fɛ a bɛ fɔ de ma Association des jeunes pour la citoyenneté active et la démocratie AJCAD Mali ni o ye denmisɛnninakaw ka jɛkulu dɔ ye u ka maa welelenw sa o de tun ye Baba Dagana ni ale bɛ primature la ale ni Suleiman de ni o yɛrɛ bɛ CNT la ale Kulibali ni Musa Jalo kun bɛ yen nɔ. Yasa camajɛ fanga min bɛ Mali kɔnɔ a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na jɛkulu min bɛ ni u b'a wele ko Association des jeunes pour la citoyenneté active et la démocratie ni dɔw ko AJCAD bɛ ka lasigi dɔw kɛ ni camajɛ fanga maa dɔw kɔni ye yasa fɛn min ye yɛlɛmali min bɛ ka fɔ jamana sariya sunba ani kalafili gafe kɔnɔna ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ o la joona yasa fɛn min ye camajɛ fanga a bɛ ka ko minnu ɲɛɲini u na se ka sɔrɔ ani kalafili nataw olu fana bɛ se ka kɛ fɛn min ye nɔgɔya kɔnɔ cogoya min na o y'a jira k'a fɔ ko u ka ni lasigi ninnu olu bɛɛ bɛ ka boli o hukumu de kɔnɔna na yaasa fɛn min ye société civile maaw bɛɛ lajɛlen k'i ka hakilila fana kɔni fɔ ni kɛnɛ ninnu kɔni kan. Ni tile filasigi min bolodalen filɛ AJCAD bolo a laɲini ye min ye o de ye ni an ka jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman b'a kɔnɔ o gɛlɛya ninnu fanba yɛrɛ ye min ye o bɛ kɛ an ka jamana yɛrɛ a bɛ taa cogo min na n'o an b'a fɔ ma a constitution ani a institution an b'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman b'o la gɛlɛya dɔ wɛrɛ fɛnɛ min ye o y'an ka kalafiliw ye an y'a ye k'a fɔ kalafili o kalafili kɔfɛ problème bɛ na a yirala k'a fɔ kalafili ninnu problème bɛ na parce que kalafili bɛ kɛ cogo min na kalafili kɛcogoya ani kalafili cakɛda minnu bɛ a kɛ olu ka cakɛdaw o ka ca a ma ou bien u ka baara dɔɔnin tɛ donc a ka kan o fɛn minnu bɛ yen minnu man ɲi olu ka corriger pour que an ka bɔ gɛlɛya ninnu kɔnɔ donc tile fila baara in ye maa o maa kun bɛ yen nɔ société civile kɔnɔ minnu ye baara kɛ k'a fɔ ko constitution na fɛnw bɛ yen mun kan ka falen loi électorale la fɛn bɛ yen minnu kan ka falen an ye wele bila o bɛɛ ma an kana sigi ka kuma tile fila in kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ fɛn bɛɛ tɛ se ka kɛ nin transition in kɔnɔ mais fɛn gɛlɛman jumɛnw bɛ yen minnu bɛ se ka kɛ donc tile fila in kɔnɔna na an bɛna lajɛ an ka constitution n'i y'a ta k'a lajɛ
fɛn tan minnu bɛ mun ka gɛlɛn yɛrɛ ni transition kan ka se ka maga o la pour que ko olu corriger ka se ka yɛlɛma don olu la ani ni an ka loi électorale ta ka lajɛ n'u ye an ka gafe min ɲɛsinnen don kalata ma o gafe fɛnɛ kɔnɔna na fɛn tan jumɛn bɛ a kɔnɔ anw bolo mun na ni transition équipe in bɛ se ka yɛlɛma don o la pour que élection minnu bɛna nin kɔfɛ kalafili minnu bɛna nin kɔfɛ u ka kɛ kalafili jɛlen a ka kɛ kalafili ladirima ye. Lasigi fɔlɔ min filɛ nin ye ni a kɛlen filɛ nin ye ka ɲɛsin fɛn min ye primature maa dɔ kɔni ma fɔ ka taa se fɛn min ye maa minnu kɛn bɛ ka wasadenw nɔra bila CNT maa dɔ olu kɔni ma bi kɔni y'a jira k'a fɔ ka ɲɛma y'a jira k'a fɔ ko a ye wasa kɔni sɔrɔ ka sababuya kɛ u bɛ ka fɛn min ye jamana marabaaw y'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min ye gɛlɛya ko o bɛ jamana kɔnɔ o bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa fɛn min ye o gɛlɛyaw furana se ka sɔrɔ o la cogoya min na wa a y'a jira fana k'a fɔ yɔrɔ dɔ de bɛ yen ni o kɔni tɛ ka ɲɔgɔn faamu o yɔrɔ la o de ye baara minnu bɛ yen n'u kan ka kɛ joona o baaraw ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka sumaya o kɔni ɲɛkɔrɔ. An ye nimisi wasa sɔrɔ parce que an y'a ye k'a fɔ gouvernement ka mɔgɔ cilen min kun bɛ yan a y'a jira k'a fɔ ko yɛlɛmali ka don constitution na ani loi électorale a bɛ u ka baarakɛminɛnw na a bɛ u ka baaraw kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ min fana tun bɛ yan m'o bɛ ka CNT représenter n'o ye Sulemani Den n'u ka o ye commission min bɛ yen n'o sigilen bɛ gafew yɛrɛ ma loi ma ni o ye o président o fana y'a jira k'a fɔ CNT yɛrɛ fana na u sigilen bɛ n'a ye k'a fɔ ko yɛlɛmaliw ka don gafew la yan'an ka taa se kalafiliw ma donc o bɛ an nimisi wasa parce que a b'a jira na k'a fɔ u y'a dɔn an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an kan ka bɔ nin kɔnɔ ni réforme mais min na an ni u tɛ ɲɔgɔn ye kosɛbɛ o de ye sumaya min bɛ ka don baaraw la parce que ni jama bɛɛ jɛra n'a ye k'a fɔ ko yɛlɛma ka don nin gafe ninnu kɔnɔna na a ka kan bi na transition tɔ tora kalo 11 a ka kɛ k'a sɔrɔ jama b'a dɔn Maliens b'a dɔn wagati jumɛn an b'a fɛ ka maga kɛ an ka constitution na wagati jumɛn an b'a fɛ ka maga kɛ an ka kalata gafe la mais bi na bɛɛ sigilen don ko an sɔnna an mun ye société civile an ko fɛn dɔw bɛ yen olu kan ka falen olu mun ye gouvernement olu ko fɛn dɔw bɛ yen u kan ka falen CNT mɔgɔw ko fɛn dɔw bɛ yen u kan ka falen mais bi na olu de ɲɛsinnen don gouvernement de ɲɛsinnen don k'a fɔ fɛn minnu kan ka falen a bɛ falen cogo di a baara bɛ waleya cogo di délai jumɛn bɛ olu bolo k'a kɛ donc an ɲɛ tɛ o la o de la an ni u tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ parce que an bolo a fɔli da la ou bien a bilali gafe kɔnɔ o tɛ mais a kɛ waleyali. Ajikadi ka ni lasigi in kun ti dɔwɛrɛ ye fɛn min ye u ni jamana ɲɛmaaw olu ka se ka sigi ka kuma ɲɔgɔnyaw ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u na se ka gafe ɲɛnama kɔni sɔrɔ gafe min ni jamanaden bɛɛ lajɛlen ka hakilila bi sɔrɔ a kɔnɔna na yaasa fɛn min ye jamana sariya sunba yɛlɛma ko kuma min bɛ ka fɔ ɲɛ ka sɔrɔ o la fo ka taa se kalafili gafew olu fana yɛlɛmali ɲɛ ka sɔrɔ o la wasabi sɔrɔ jamana marali kɔnɔna don nataw la cogoya min na. An ka jamana cɛmancɛla kibaruyaw la an ka minisiri ɲɛma Moktar Wane ale kun ye tagama kɛ ka taa Motikaw fɛ yen nɔ a ka tagama ninnu kɔnɔna la min ni o yɛrɛ daminɛna marisi kalo tile 18 k'a kun cɛ a tile 21 na san 2021 Motikaw fɛ yen nɔ a ka tagama o kɔnɔna na sa a ye a ka nisɔndiyaw yira ka yira k'a fɔ u tagara nin yɔrɔ kofɔlen lahaliya tali minnu kɛ ani k'a dɔn u kan ka baara minnu sigi sen kan o yɔrɔ kofɔlen ninnu na o kɔnɔna na ani jamana kɔnɔdenw u ye ɲɔgɔn ye kɛ ka kuma u ka laɲiniw na an ka jɛ ka o lajɛ. Minisiri ɲɛma Moktar Wane ka ni tagama in kɔnɔna na a ye ɲɛfɔli kɛ ka yira k'a fɔ ni tagama in kɛra sababuya ye yaasa u bɛ se ka taa jamana kɔnɔdenw minnu bɛ an ka camancɛ yan fanfɛlaw la ka se ka taa u ka lahaliyaw lajɛ ani ka fɛɛrɛw tigɛ yaasa u ka waleyaw u bɛ se ka olu ta bala cogoya min na fɛn min ye lakanaw ye olu bɛ se ka lasabati o yɔrɔ kofɔlen ninnu na a sera ka tali kɛ u ka lahaliyaw la ani ka tila ka dɛmɛw dɔw ta ka ɲɛsin u ma kɛrɛnkɛrɛnna maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni bɔlen don u siginɛw la ka taa siginɛ wɛrɛw la hakilina jiginna minisiri ɲɛma ale ye tagama kɛ ka taa Sevare kan na min ni o ye finitigilakaw yɛrɛ dagayɔrɔ ye yaasa ka taa a ka tasibila ta ka ɲɛsin u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na binganni wale min taara ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma ka taa ka dusumakasa yira ani ka tasibila ta ka ɲɛsin u ma min ni o kɛra Tesite ale ni Boni o kɔfɛ a tilala ka baara dɔw kurumukarili kɛ min ni o ye dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma Hôpital Somine Dolo ni o yɛrɛ bɛ Moti kɔnɔna na o kurumukarili baaraw kɛra a yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko hémodialyse ale ni baarakɛminɛ wɛrɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛra Motikaw fɛ yen nɔ halisa Moktar Wane a y'a jira k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen fila minnu filɛ nin o bɛna na kɛ sababuya ye jamana kɔnɔdenw kɛrɛnkɛrɛnna an ka jamana camancɛ yan fanfɛla maaw ka se ka olu ka gɛlɛyaw kɔni ka caman ta ka bɔ a la ani ka tila ka furakɛli ɲɛnama ta ka di u ma a ka tagamaw dɔwɛrɛ olu kɛra kɔna o yɔrɔ kofɔlen ninnu na min ni gɛlɛya kɔni caman kun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnna lakanabaliya kun bɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ an
ka jamana camancɛ ya fanfɛla la ministre ɲɛma Moktar Wan a ye tagama kɛ ka taa u ka yɔrɔ la u ka mɔniw bɛ kɛ yɔrɔ min na a y'a yira k'a fɔ o yɔrɔ kofɔlen minnu filɛ nin ye o bɛna kɛ sababuya ye u ka yɔrɔ nafasɔrɔ siraw ka se ka olu dayɛlɛ ka sababu kɛ basigibaliya o nana ni gɛlɛyaba de ye nin yɔrɔ kofɔlen na a y'a yira tuguni k'a fɔ ko fɛn min ye jamana ɲɛmaaw ye olu kɔni hakilina de ye ka basigibaliya ka o kɛlɛ ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na o de kɔnɔna na nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ka olu ka nafasɔrɔ siraw ka o dayɛlɛ o hakilina ɲumanba de ye min bɛna kɛ sababu ye ka na ni basigi yɛrɛ ye ale ni tagaɲɛ ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na Moktar Wan a tilala ka baara wɛrɛw ka olu boloda nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnna sira min bɛ bɔ Moti ka taa Sevare a ko o bɛna kɛ sababuya ye fɛn min ye jagokɛlaw ka taa ni ka segin o bɛ nɔgɔya cogoya minnu na ale ni maa minnu bɛ yen nɔ ni u mago bɛ kɛnɛyaw la olu ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na o baarase minnu filɛ nin ye a ko kalo nataw fana na u bɛna sigi an ka jamana fan wɛrɛw la o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ka ministre ɲɛma Moktar Wan u ye sigi dɔ kɛ a bɛ fɔ fɛn min ma ko réunion ale ni politikimaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnena o kɛra Segu gouverneur ale ni Moti gouverneur ale ni olu ye ɲɔgɔn ye kɛ o ɲɔgɔn yew kɔnɔna na sa a ko ale ka laɲiniba tɛ dɔwɛrɛ ye ka ni yɔrɔ kofɔlen maa ninnu k'u ka lahaliyaw dɔn ani ka tila ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa nin gɛlɛya ninnu o bɛ se ka taga b'u kan cogoya min na olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a jɔra kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ ka kibaruya d'u ma ani ka tila ka yira k'a fɔ nin tagama ninnu kunba tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa ka se ka jamana kɔnɔdenw kɛrɛnkɛrɛnna an ka jamana camancɛ yan fanfɛla min ni basigibaliya kɔni gɛlɛya kɔni ɲɔɲalen don yen kosɛbɛ yaasa ka u ka lahaliyaw dɔn ani ka tila ka fɛɛrɛw sɔrɔ o la o kunnafoni de b'an sɛnsɛn ka taa farafina ani diɲɛ fan tɔw kibaruyaw la Amadu Ɲamile ka ɲinininw don Farafina kilebi jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma Niger an ka jamana tɛnku jamana don maa 100 ani maa 37 minnu bɔnɛna o ni na Niger yɛrɛ jamana kan nin kɔni waleya cɛjugu kɔni kɛra maramafɛn yɛrɛ tabaga dɔw fɛ minnu ni u bugunatigɛ yɛrɛ kɔni ma dɔn fɔlɔ nin waleya cɛjugu min kɔni kelen filɛ nin ye a kɛra Niger yɛrɛ jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko Tiliya Tawuya yɛrɛ masurunyɔrɔ la wa a yɔrɔ yɛrɛ ni an ka jamana bɛ dancɛ yɛrɛ bɔ kununko tɛnɛ marisi kalo tile 22 Niger jamana kɔni ye tile 3 tasi bila kɛ ka ɲɛsin maa minnu fatulen filɛ nin kasara in na hali ni y'a sɔrɔ kasara in kɔni kɛra karidon min bɛnna marisi kalo yɛrɛ tile 21 ma nin yɔrɔ kofɔlen min filɛ nin ni ani anw yɛrɛ ka jamana bɛ dancɛ bɔ i b'a ye k'a fɔ a la sɔrɔliko sirako ta fanfɛla la a ka ja hali nɛgɛjuruko yɛrɛ ta fanfɛla la nin bɛɛ lajɛlen gɛlɛya o kɔni kɛra sababu ye maa jɔginen fɛn fɛn tun bɛ yen nɔ caman kɔni fatura o de kɛra sababu ye maa yɛrɛ sata o kɔni an bɛ don min na ko bi o ye maa 100 ani maa 37 jate ye hali ni y'a sɔrɔ waleya jugu kɛba minnu filɛ ka nin dasago kɔni kɛ Niger jamana yɛrɛ kan n'u u buguna tigɛ kɔni ma dɔn jatigɛwale jakulu min bɛ diɲɛ bunako kan ni a bɛ f'a ma groupe État islamique o Grand Sahara bolokɔni kɔni ɲɛsin bɛ olu ma jateminɛlikɛla yɛrɛ caman ka ɲɛfɔcogo la bari Mali jamana Niger Burkina Faso ka taa se Algérie Mauritanie ma tiɲɛni kɔni bɛ kɛ ni jamana ninnu kan nin waati laban ninnu na bɛɛ lajɛlen ni jɛkulu kofɔlen nɔ ye sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw kɔni bɛ sen na an bɛ don min ko bi kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ a la don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen rɔ inshallah. Farafina worodugu jamanaba min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko Afrique du Sud olu kɔni tun ye wulikajɔw bila sen kan ka fura dɔ kɔni sa min yɛrɛ ye kunbɛnna ye ka ɲɛsin coronavirus yɛrɛ bana ma ni a bɛ f'a ma Oxford AstraZeneca nin fura kofɔlen min filɛ nin e ko an bɛ don min na ko bi olu yɛrɛ tɛ ka u yɛrɛ ɲini a la de bari u y'a yira k'a fɔ nin fura in kɔni olu kɔni kan k'a feere ka bɔ u bolo joona joona bari ye nin fura yɛrɛ ta k'a lajɛ a kɔni tɛ se ka mago ɲa olu ka jamana kan coronavirus bana cari diɲɛ kɔnɔ kabiri san 2019 laban na ka na bila an bɛ don min na ko bi jamana dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu garisigɛra coronavirus dɔw la min yɛrɛ ni maa tɔw ta tɛ kelen i n'a fɔ farafina wurudugu jamana kofɔlen min filɛ nin ni an b'a fɔ a ma Afrique du Sud degunba kɔni bɛ olu kan an bɛ don min na ko bi olu kɔni tun ye fura min sa ni a bɛ fɔ o ma Oxford AstraZeneca u y'a yira k'a fɔ nin fura in kɔni tɛna se ka furakɛli sabati olu ka jamana kan o kama u y'a ɲini ka fura kofɔlen in kɔni feere jamana wɛrɛw ma minnu bɛ farafina yɛrɛ bankun kan nafolo min donna Afrique du Sud kaw yɛrɛ fɛ nin fura kofɔlen yɛrɛ la a bɛ taa se fo euro miliyɔn 7 bɔɲɔgɔnko ma wa wulikajɔw ni fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen de bilalen don sen kan min b'a to nin fura kofɔlen olu yɛrɛ bɛ se k'a feere farafina jamana wɛrɛw ma cogo min na farafina jamana 14 bɔɲɔgɔnko olu kɔni u kan bɔ fura ninnu nɔfɛ wa donna natɔlaw la fura ninnu kɔni kan ka doni ka taa o jamana kofɔlenw yɛrɛ kan ni o ye jamana 14 bɔɲɔgɔnko ye farafina yɛrɛ bankun kan hali y'a sɔrɔ u ma jamana ninnu yɛrɛ tɔgɔw perepere latigɛ kɔni di wa fura kofɔlen ninnu joona joona o furakɛliw kɔni kan ka sabati bari avril kalo min ni an kun dalen bɛ o kan o laban waati kuntagala min kɔni
kɔni bɛ fura kofɔlen na ni an ko ma ko délai o de kan ka kuncɛ o waati o b'a yira k'a fɔ fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kan bila sen kan joona joona ni fura kofɔlen min bɛna bɔ Afrique du Sud yɛrɛ fɛ yen nɔ ka feere farafinna jamana 14 ma a furakɛliw bɛ se ka sabati cogo min na k'aw ladɔnniya k'a fɔ coronavirus bana daminɛ ka na se bi ma a ye maa min kɔni bɔnɛ ani na Afrique du Sud jamana yɛrɛ kan a bɛ taa se fo maa 52 bɔ ɲɔgɔn ma o kɔni ye gwɛlɛyaba ye ni jamana kofɔlen yɛrɛ kan Afrique du Sud lahalaya coronavirus ta kunkanko kɔrɔfɔ la kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ a la don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la telen ɲɛta filɛbagaw bɛɛ lajɛlen rɔ inshallah. Farafina kɔgɔdugu larabu jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko Tinisikaw kɔni an bɛ don min na ko bi e ko nisɔndiya yɛrɛ tɛ u ta ye bari a bɛ fɔ fɛn min ma ko satellite Tinisi kɔni ye a ka jamana yɛrɛ ta dilan min kɔni kɛlen don tare Tinisi jamana yɛrɛ kan ni ye satellite ta k'a lajɛ ale kɔni ye mansin ye min bɛ gulon kabanɔgɔ yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ wa nafa yɛrɛ caman bɛ a la a bɛ kɛ sababu ye aw ka jamana nɛgɛjuru sira ko ka taa se diɲɛ yɛrɛ dɔnni senkuraw ma olu kow bɛ se ka sabati cogo min na satellite baaraw de bɛ o bila sen kan nin kɔni waleya in kɔni kɛra u ka masakɛ ni o ye Kayisa Sayidɛ hali ni u ka cakɛ bondaso min ye nin baara bila sen kan ni a bɛ fɔ a ma groupe Telnet olu yɛrɛ tun bɛ ka nin lajɛ jabarani so dɔ la Tinisi yɛrɛ fa b'a la a barata a kɛra u ka dugu min na a bɛ fɔ o de ma ko Bayiko Nord waleya min kɔni bilara sen kan kunungo tɛnɛ min bɛnna mars kalo tile 22 ma wa ni ye Tinisi yɛrɛ jamana ta k'a lajɛ ale de bɛna kɛ jamana 6nan yɛrɛ farafinna yɛrɛ bangun kan min kɔni i sen don satellite ko yɛrɛ la Afrique du Sud jamana Egypte jamana Ghana jamana ka taa se jamana wɛrɛw ma minnu kɔni kelen don k'u sen don satellite ko la an bɛ don min na kun bi wa o cogo kelen na ni ye Tinisi yɛrɛ jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ denmisɛn minnu kɔni bɛ kalan kɛ ka ɲɛsin nin ma san yɛrɛ kɔnɔ o denmisɛn caman de bɛ bɔ ka taa jamana wɛrɛ yɛrɛ ka to olu dɛmɛ u ka satellite yɛrɛ baara la o kama wele kɔni bilalen don u ka denmisɛnw yɛrɛ ma ni waati laban na minnu yɛrɛ sigilen don jamana wɛrɛw kan u bɛɛ lajɛlen ka segin ka na faso kɔnɔna na min b'a to Tinisi yɛrɛ halala satellite o ko bɛ se ka sabati cogo min na wa kibaruya ye yira k'a fɔ hali ni y'a ye nin satellite ko in kɔni ye sira sɔrɔ u ka jamanaden dɔ de bɛ yen nɔ min yɛrɛ bɛ baara kɛ NASA la min yɛrɛ seginna ka na u dɛmɛ nin baara kofɔlen yɛrɛ na min b'a to a kisɛw bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na o b'a jira k'a fɔ Tinisi kɔni jamana dɔ bɛ yen min bɛ se k'i disi yɛrɛ gosi farafinna hakaja diɲɛ yɛrɛ bunna k'u ka satellite ɲɛ sɔrɔli ko min bolodalen filɛ nin ye u ka jamana yɛrɛ fɛ kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ Tinisi satellite ko la don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la telen ɲɛta filɛbagaw bɛɛ lajɛlen rɔ inshallah. Diɲɛ setigi jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma l'Américain ka jamana maaw ka ɲaraki ka kɛ maaw ka maaw kɔni fa i n'a fɔ sɛ bɛ fa cogo min na ni a bɛ fɔ o ma fusillade o kɔni dɔ kɛra l'Américain yɛrɛ ka jamana kan kunungo yɛrɛ tɛmɛnen min bɛnna mars kalo yɛrɛ tile 23 ma nin faali waleya min kɔni kelen filɛ nin l'Américain yɛrɛ ka jamana kan maa tan bɔɲɔgɔnko o de bɔnɛna a nin na wa polisila ka kelen yɛrɛ bɛ a la tuma min na nin faalikɛla wale min filɛ nin ni i n'a fɔ wulu fatɔ a nana don jagokɛyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔnɔna na ni o ye sugu dɔ ye n'an b'a fɔ o ma supermarché nanzarakan na l'Américain yɛrɛ ka dugu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ ma Boulder Colorado yɛrɛ jamana kan a sɔrɔla ka ita yɛrɛ kɔni kɛ marifaci kɔni ye maaw la o waati kelen polisila kari dɔ kɔni bɛ yen nɔ min ni ale kɔni ye marifaci kan mɛn ale kɔni sɔrɔla ka boli ka na nin yɔrɔ kɔfɔlen na n'ale yɛrɛ tɔgɔ Eric Tali nka kisɛw kɔni nana ale yɛrɛ sɔrɔ polisikɛ kofɔlen yɛrɛ ni a si bɛ san 51 bɔɲɔgɔnko la ale kɔni fatura o cogo kelen na maa 9 wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu bɛɛ lajɛlen fatura ka fara ni polisikɛ kofɔlen yɛrɛ kan lakanabaaw sɔrɔla ka na i cun kɛnɛ kofɔlen yɛrɛ kan ka sɔrɔ ka mugutila in ka a minɛ hali ni y'a sɔrɔ kisɛw kɔni dɔ ye a sen yɛrɛ jɔgin kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ maa min minɛnen filɛ nin ye hali ni y'a sɔrɔ a bugunatigɛ yɛrɛ kɔni ma se ka dɔn o cogo kelen na maa tɔw minnu kɔni fatura olu fɛnɛ bugunatigɛ ma dɔn hali ni y'a sɔrɔ polisila ka kelen kɔni ta dɔrɔn de sera ka dɔn wa maa min ye nin faali waleya ninnu kɔni kɛ maramafɛn cɛjuguba dɔ bɛ yen nɔ min yɛrɛ sɔrɔla a bolo a bɛ fɔ min ma ko fusil d'assaut de type AR-15 nin ye maramafɛn cɛjugu ye min ni a bɛ se ka maa caman yɛrɛ fa yɔrɔnin kelen nin waleya in nɔ ka hakili jagabɔ kɔni bɛ ka kɛ l'Américain yɛrɛ ka jamana maramafɛn ko la an bɛ don min ko bi nin dugu kofɔlen min filɛ nin ni a bɛ fɔ a ma Colorado nin ye a siɲɛ 7nan ye kabiri san 1999 waati maaw kɔni ka ɲaraki ka kɛ jama yɛrɛ kan ka mugu kɔni ci maaw la ka maa caman bɔnɛ a nin na a bɛ fɔ min ma Thierry de Massa min bɛ kɛ l'Américain yɛrɛ ka jamana kan sanga ani waati yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nin gwɛlɛya min talen filɛ nin ye ka l'Américain denw sɛgɛrɛ maa 10 k'o bɔnɛ a nin na kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ a la don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la telen ɲɛta filɛbagaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. Ni ne kɛra o garizigɛ ye kunnafoniw kɛnɛ kan bi an b'aw fo ka wale ɲuman dɔ telen ɲɛta sugantili la Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan aw k'an bɛn sini inshallah ni wagati kelen ale ni plateau kelen sanfɛ.
Thank you.